adama de ni ba glana jama dungo de be kuma kurame ka taga fe muso yɛrɛ bɛ se ka taa bange kɛ cogo di ka kɔnɔbara ta kalo 9 e bɛ n'o bange doni min kama i ni saya tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka taa k'o to ko gɛlɛya y'a sababuya ye tiɲɛ yɛrɛ la i m'a dɔn ko diɲɛ adamaden dɔw ni kun ka gɛlɛn i woloden ko abandonné ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye parce que ko gɛlɛya bɛ yen. Tan malam ni ma dole jigi wara mai ne mala do baro la baro te nyele baro bebe ga lege ni mu to feyi imaku idade ki to ko Jeneba idade mo ma fari jigi de ka fari anga to ala ko yame Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brille, rien ne peut les séparer. Dans un monde où tout semble si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Nte kelen fɔ ya ne bɛna fɔ Tifuni ye an ka film bɔ in jɔ an bɛna jɔ pewu tɔnɔ Gawusu i ka mara mun kumakan de don an ka nin baara in jɔ pewu parce que an bɛ maɲumako min na u tɛ k'o dɔn an ye quoi u tɛ k'an filɛ fɛn ye quoi walayi valeur foyi t'an n'u bolo an bɛ ka nin baara ɲumanba den nin kɛ k'a di aw ma ka jɛmu k'o kɔrɔ o image ɲumanba nin kɔrɔ a bɛ dɛsɛ o la cɛ ne nana n bɛ taa an ka dugu la n bɛ taa sɛnɛ kɛ dɔ ka wusa ni dɔ ye n'u y'u ban ka jɛmu k'an ka film kɔrɔ cɛ dabakala t'i ban ka jɛmu di ne ma dɛ ne bɛna dɔ kɛ n faso la fɔlɔ ne taatɔ ye Ganadugu aw k'an bɛn ni ɲɛnafin y'aw minɛ n ka image kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ a bɛ taa jɛmu k'o kɔrɔ donc ni n y'o ye waati min na n m'a yira k'a fɔ ko n ka film ka di aw ye donc n bɛ segin ka taa an bɛ taa dɔ wɛrɛ kɛ mais n'aw ma jɛmu kɛ n ka film kɔrɔ ne ni Gawusu ka film kɔrɔ tɔnɔ Gawusu an bɛ film nin an b'a jɔ a crédité tɔ bɛ to aw la aw k'an bɛn. Avec leurs filles, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire miroir. Voilà, n y'a ye kɔntana n nana i fɛ k'i wele ka na tu la yan n bɛna nisɔndiya kuma min f'i ye a cɛ belebele dan de don walayi a cɛ ne ka lagare ye i bɔra mun bɛ yen sisan n danna mɔgɔ fila n jigila mɔgɔ fila bɛ yen n ser'u ma i ye mun fɔ n taara furuko kuma ɲɛf'u ye kelen ko fɛn fɛn bɛ san furu la fɛn fɛn bɛ don a la ale kelen b'i jɔ n'a bɛɛ lajɛlen. Ala ko lagare ne kontanen do ka se togo min na bi ne y'a f'i ye bi Ala dɔrɔn de b'a dɔn ni joie i man kan kontan ka na a bɛ taa bannen dɛ filanan fana ko du jɔlen bannen a b'a diya Ala cɛ ko n seginna kan non i sɔnna n'a diyara n ye walahi ne mun f'i ye lagare cɛ walayi bilayi i ka ko o dun diyara ne ko maa minɛ bala sena m'i ka ko minɛ bala ni nisɔndiya ni la joie dan de don walayi. Ça c'est quoi ça? Nemwe Allah kama kana faga ni an dusu kutu ala ni kira ne jɔ ye an dusu kutu do ala ni kira kama kana faga ni deli ala kama aw bɛ mun kɛ yan nana an ka furuko kuma de fajara k'a ka se ka ala deli walasa ne ni ka furu bɛ se ka kɛ cogo min ala ni kira kama sabali ni deli kana faga an dusu kutu do
idale lola ala ni kira magana walle ga dusu walle kira magana fa ga dele ay nguma ga jurane era nyina ba pigani ay ala magana na jara ko fili abe munele ano sa na ninna da ke ga ba dusu ko aga ala dili ga furgola ni ga furgola ni ne mo fede walle no do re laula problème non do chef ko yere famu sisa non tu as la chance hein c'est bien et en fait nyera kuma taka on me fera nouvelle do fene finyena alors wa ko noy na dem sen do bi ni tare ke quoi mais tu sais quoi moi souvent c'est do kuti taina yana banyame iga ko sa idadi ima ko kolega binti ko oui non mais c'est chaud hein tu connais la madame inaona itasoro kuma kurabenda bona kala de sebeda ni ko de ta krabi de tawa eto amena na to kala kulubali anto kala made ta kala wi ko fu de story ça ni wu bena non ba fino du ko na ma tu ko na tiens kala ma nyembo ngi wadana bi ni ga ni siga sino ala ba do na ire sira ni revena si ay ni nouvelle na ire sira to si wallahi mais ame dogi na la sona a bebenya ko ite a bebenya ko mi yere na wa ni yere ko do so kundi bina le gundo furugola o patron ba ro ye mo ngane nyuma bari mo be ke sawe ga nani nga furunya e o kada ko ju siga tala on yema do be control sanay wa saka nyana bo na la sona e bna mo mafa ndo be ngwe ai no even nigga fendo sangwa akan sa kan no akan sa che patron kanga wani ni gelala ka kla fugo mo tima gelala iten mne bon oui ay am sila ba di dara de di do lu ngombe Jelo ko kan wafia madelu menaja comme ça ga mena bisa na blanc ni na do nyenga kula non na madelu na madeli Kila gele ni kuleta vraiment la kata kala here ala suri ni tu jeleba makusa kujelo juni kulubali nyana maya kono adama den tuje ko muganita sheri bute ga do ire ala kan be sei dai mena ala kan be sei ire ko kulubali aka situation force ça no ni mani ate ni la be sei ire la ako ale fana kwa ya abandonné kata kale to eno parce que o fana ya sababu ya musokaba dole duna ale tigi ko kale tigi to alo ni ko musokaba ya fatwa ni tibati ni fini ni na elo telara idansi haji sagadima ntiga jibola bintu sabali nto infolo me to na nera be ngira ka poso itu semuanya ngoro don sanye mukila nto infolo sa iki to imumbe do ale torate ka to te ki débrouiller kan ba mako abe ko de ba be village la ka ye musiki kan amita sidola abo sido ko mo nunga chimise no kai note il kuma rectan yoro mi ka fuwa fana pare abandonné kata tu no kata tu kele ya buka ke kulubali ma yo ne a petit ni la situation là madame ne a petit ni re causa kulubali ka histoire de là Ako ale beto ale tementola e meta sugula meta sanuke kutigula ale beto di sigilentu sigudala ale bini no ale ne kam ne ka ko jara ale afle ale bele ni san no ni nana kana la fi sisa kan sigi nana kana ko tout à fait no ne ni doso bole no la muso
Dosokuntigi. Dosokuntigi. Nini doso ma bosa namori. Iko ni control ni sale bolu. Ha? Ne joy. Anga dosokuntigi do ala dikira ka makana fakanyi deli ala kama. Abe mungila. Nana anga furuko kumari panyara. Kaka siga ala diri wala sanni ni ka furuko siga ke furuko ala dikira ka masabale ni deli kala faka. Anga dosokuntigi do. Idale lola. Awo ala dikira ka makana. Wala anga dosokuntigi dikira ka makana fakanyi deli. Nako dutigi ma ko mana do yɛrɛ la Keita lakaw de bila kana ko ngana denmuso ɲini furu la o denmuso min bɛ a ko worokiya ko ngana ɲini furu la a ko ma ko nana na sira fɛ mais a ko ma ko cɛ wɛrɛ bɔra worokiya kɔ Ayi an ka ɲɔgɔn na mais e ko cogo di dutigi ko ma ko cɛ wɛrɛ bɔra worokiya kɔ furu la Iko nga suru dossier ala. Iye wala joli faga. Bintu. Nto kelen na quoi. Ne ma wuli ka don so kɔnɔ. Wuli. Ya fama. Wuli ka don so kɔnɔ. Iga ya fa. Kali mako bila ndia ala siga fule ka situation bila kan. Mais Arimi a son Dieu ya c'est ça tu fais Arimi. Non. C'est so mako bila ya. Kama si do de kono. Si Dieu. Ndaro ko si do jure. Iwa si do jure. C'est là aussi. Ah c'est là donc mais avant la fois studio ne bolo studio chambre salon Ay oh de salon na ya kulubali ko musique de ke. Musique pour des scènes. Ah ouais. Mais c'est la pardon mais c'est là donc. Va donc. Allez chier non. Donc allez tout le dans la ne te me voilà ici ça non parce que là les sera reposé. Donc nous je le sais dans studio qu'on a. Ça va tout chier non. Mais c'est d'ailleurs studio qu'on a. On a avec tout dit. Oli a kati da bitro na kere lu fene fait. Il y a une idée. D'accord, comme il y a fait la chose comme ça, donc on a mis une partie dans le vous faites des restaurants, mon chimang jusqu'à nouvelle ordre. Donc si ça m'est anti ça la date. Donc à obligé à déchirer en anti ça. Dans les signes tout le budget. Il est là, c'est là la studio. 1000 fois, c'est là 1000 fois, mais c'est là donc c'est là nous nous chipper, nous nous sous musique nous. C'est malé studio qui pas bien. Donc pas que c'est là mon capara de comme musicien. Allah. Nede. Oroya. Somo. C'est. Letan. So go ta Tanzania sira. Bashite. Nana Ibrahim representila. Ibrahim. Nia. Oui. Tu n'as pas choisi de venir. Bonjour monsieur. Oui, bonjour monsieur. Monsieur Gaïs. Oui, c'est monsieur Gaussou. Ok, donc on a Madame Doudabi. Oui, madame. Voilà, comme Demsen doit perdre la voix. Donc voilà, c'est un grand Effectivement, au procureur que vous voulez commencer à faire. Ah, il y en a qui font que il y a des pragues qui ont donné à Wishka. Quoi les dromos de la canachie là, on a commencé à tourner. Exactement. Voilà, donc en gros, ça m'a donné un peu finalement avec un mandat d'idole, on a souvent la fouille. Non, c'est moi. Ah, ok. Mais il y a le dos. Non, il m'a mis pour moi. D'accord. Je dois lire quoi. Qu'il n'y a pas de problème. Non. Hein? Un avion m'a oublié à Maman.
O wuli kuma ma se fɔlɔ sa Bintu ni avion mana wuli ka se heure 4 ɲɔgɔn ma an ta bɛ sɔrɔ e kɔni b'a dɔn ne filɛ yɔrɔ min jatigɛ man i bɛ n sɔrɔ mobili kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'o tɛ filɛ yɔrɔ min na mun jatigɛ ko kɛra sisan nɔ i sigi sisan an bɛ tila ka taa an bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ i tɛ morifa la e ɲɛ tɛ morifa a ka ɲi n bɛna taa tiɲɛ de la ne yɛrɛ ɲɛnɔ b'a la dɛ ne fa i ɲɛnɔ bɛ ne la ni Bamakɔ kɛ Gawusu fɛ yen an ye dalu kɛ an ma ne Bamakɔ nka an ye dalu kɛ a fɛnɛ Kulubali la ka tɔgɔ ko Jɛnɛba Kulubali Ani tile fan. Ça va bien? Ah non, vraiment. Nala sɔnna ma a bɛ na ɲɛ sisan n'ala ye sini dugu ma jɛ Jɛnɛba kana jɔrɔ sini sɔgɔma dugu kɔnɔna kɔni ma ɲi mara min ni i bɛna taa ɲɔgɔn fɛ comment dirais-je c'est n'a ka studio la donc a bɛna taa présentation kɛ pour que olu ka se ka anw fɛnɛ lakodɔn donc n'o kɛra n'a sɔrɔ an bɛ se ka lajɛ cogo min na dɛmɛ min bɛ se ka don i ma an b'o kɛ o senfɛ ya mɛn n'aw taara an bɛ an b'a ko cogo la ya mɛn. ayi se ka taa yen sisan. n t'a bɔ a la n t'a di a ma a k'e kun k'a la funu a bɛ nɔgɔya mɛn. non k'ale kasi ale b'o kasi dilan tan. k'ale ye fɛn o fɛn daminɛ a si ma diya ale bolo. Tu connais comment dire une information aussi. Emma deli ka taa Gawusu fɛ yen nɔ fɔ i ko musomanin dɔ bɛ npogotiginin dɔ b'a ka yɔrɔ la. Oh, je me souviens. Hakili b'a la. Npogotiginin min tun tunna anw taara recherche kɛ. Musokɔrɔba min bɛ fɔ n wulila ka bɔ. O de ye nin ye. A bɛ kɛ cogo di? Komi e fana teliyara bɔli fɛ o. An ka se ka ɲɔgɔn ye kosɛbɛ. Sinon baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilayi. Nin de y'i maminɛ cɛ. Awɔ. Ne fa. E ye taa tan kɛnɛma n bɛna ɲininkali dɔw fɛ. Ok, il n'y a pas de problème. Donc, je t'attends dehors. Awɔ dɔɔni. Bintu. Nani? Ano? Sige. Sige. Mami. Sushi. Ma mai ba san yin ne. Bintu ça va? Koga. Il y a femme qui la son ran na quoi. Hein? Ngi ya femme qui la son ran na bote qui la son ran na. Vraiment be ya femme. Ya femme. Bintu yama. Ni ma foyi gani la. Ne fengi la, ne me bo son ran na ka bo. Ka ya faima. Be ya femme. Ni ma foyi gani la. Ne ma foyi ke la Bintu. Ne ma foyi ke la. E ke ne bote bo son ran na. Ogon te foyi sa shi ko be furu kon na. E nyina da e bolo ni nyina da mo masawo ga kuma ko da. Ne ma nyina go. Ne botan fi na mo. Furu kono. Ni mo ni jera ga didu. Ni jara nana. Abomi. Ni kanu te fo furu. I ga bugotare bugo. Ni bi ga plala shu and kili. Ni ne bugo. Mbugo baga yembugo. Wetin tita yembugo kundori la. Wa mada jumante. Ne ya fara ima foi gana. Ala ga ya fambe. Machite, o jara ko dum. Donc ni yayi nyafi nya fo kada kundori kan. Parce que Gawusu a du jole bani. Gawusu. Ya Gawusu e du jole bani jamba mo ko.
Maram Che Gausu. Maram Che Gausu. Ne dɔgɔmuso Maram Che Gausu. Siga t'a la. Du kunturu jɔlen bannen. Du kunturu jɔlen bannen. Mais Bintu, ne kun bɛna kabako de lamaga. I kun bɛ ne action fɛn fɛn la tile 2 na I kana jigin na quoi. Donc ne kun bɛ fɛ ka muso kura de furu k'o to bila du kuraw kɔnɔ. Mais Bintu, n ye n sigi ka miiri k'a lajɛ. O tɛ se ka kɛ quoi. Wa Bintu, ko belebeleba bɛ n ma deli k'a f'i ye mais bi n bɛna f'i ye quoi. Furu ɲɔgɔnya la. Et Bintu, me caman dɔ I la parce que depuis n y'i furu don min na fo bi I ma deli ka ne falen cɛ wɛrɛ la. I n'i ka koba bɛɛ I ma deli ka n falen cɛ wɛrɛ la. Donc n ye n sigi k'a lajɛ vraiment n maloyala n sanuyara quoi. Donc yanni n ka taa muso wɛrɛ furu ka taa bila o so kɔnɔ ne bɛ taa I de bila o kɔnɔ quoi. An bɛ yɛlɛma o kɔnɔ. Siga t'a la. Gawusu ye sɔn d'e ma k'i k'a ta an bɛna yɛlɛma o so kɔnɔ Namori. A barikala ye koyi o diyara n ye koyi an bɛ taa an Tima ni an Bebe n'an bɛɛ bɛ taa. Namori o ɲɛna koyi. Gawusu ni ce koyi. Bintu. N t'a dɔn n bɛna min f'i ye. Chérie n ka ɲi sa Ala fo I ka Ala barika da sa. An bɔtɔ tɛ ni luwanse la o tɛ alhamdulilayi ye. Ala de bɛ Gawusu ninnu sara koyi. Caman b'a kɔnɔ. Ni ne ye miiri k'a barika Ala ye. Namori ni ɲɛna koyi. Alhamdulilayi. Ni tɛ foyi ye walayi furu kɔnɔna la ni bɛɛ b'a la ne y'o f'i ye Namori furu b'a la. Ni aw ye degun kɛ a fɔra ko hɛrɛ b'a la hɛrɛ tana b'a la ni hɛrɛ bɛ aw bɛ hɛrɛ kɛ ni hɛrɛ tana nana fɛnɛ aw b'a kun ni ɲɔgɔn ye a wagati bɛ tɛmɛ a fura ye limaniya dɔrɔn de I yɛrɛ fɛnɛ I ka limaniya ni Ala sɔnna a bɛ ɲɛ ni bɛɛ bɛ ban an bɛ bɔ ni sɛgɛn bɛɛ la ni Ala ni kira jɛna ma an ka dugawu kɛ dɔrɔn. Nin ɲɛna koyi. A barika Ala ye. Jaye ne n tɛ sunɔgɔ si na wa hali n tɛ tuguni ka si na ni ɲɛna toro ni diyara ne ye koyi Ala k'a k'an sigi wɛrɛ Ala ka barika don